Hallelujah. Mbalmao ne ka foli bawe matigi stokola aywa nyala sona ma suina mbena chimi fo abe sinsi kata abe nyasi kata Mali président dema Ibrahim Boubacar Keita mbe ala de wala sa aka to nga kuma chokola choko min kanyi nga kuma fo mi etnye nga kuma fo mi bena ale fe nga kuma kaso ma do mo gasila matigi stokola amena sabula manifin akara chugo zoni bila defo zoni bila donc akany anga ala deri ketuma be saniga ko beke aywa ni suna chiemwe wofu mako prophétie wofu mako wala ala mana chifie ka di mogoma ole o mbe ko le keni aywa Mali président a français lama ne o chike kaban nyala samaira ya sofono mbika abamana la kala man ke suina kasawuke jamana kuntigi don akanyi fono jamana de fono ka do akola ni mo gansan kundo ngumbe dan alema ma ikomi jamana kuntigi don akanyi jamana mo fono ka do ni me akola aywa ne ci following la sama o kera février kala sabula février kala que l'état duru o shu kata ben kretan wornama matigi yesu ya iranela mawo kunye anga présent bugo ikomi kunye minke président Florina o nyona donc ne kunyaye akumbina ukume fika afaka me o mafaka uya bana kosebe akun digala la kosebe nyode donc ne kelen ko yi ne nyogorla ka aladeli ke wala sa akukana ke sabula ambe femenu yi okoro fendo fembenale donc ni delicate mo do fe ni ala ilame afin ala bajo sabula ala de seba ya tigi ala de sebe tigi femeke ni ala maswama asake ala nkambe ala miye bien en lagara da nkambale de aywa donc auquel ko fe ne misaji chikata komi président sika adresi ordinateur la nya achi amata primature fonoka adresi ordinateur la nya achi amata donc komi président ka numéro ni aka fontene bolo nda don atendon donc ni ambassade ni Canada ta France ta Amérique ta Burkina ta Sénégal ta Côte d'Ivoire ta nyaachi chikata uluma do yaso do maso aywa o kelen ko fe président a chi soro nyaayi sabula kanto yan alaba ranela na yaso mbado na maso mbado sabula alabe ko be kalama alabe fambe alabe malla alabe yan alabe yorore alabe fambe abe koron fabe kele bife abe san fabe duguma alabe fambe aywa o kelen ko fe marsi kalo mintemena o kretani kelen o shu mimbeta be kretani fanama shu fe mate yesu ara ngotuguni donc anga présent nyaay ngotuguni ukumena abu ngotuguni nye folo mi nyoy ngotuguni ndla ka yefono akumbe likan hôpital de la akumbe banabato likan asen fla kuntigara o ko fono nyaay fono akene ga chi folo soro ay minke ay minfo ala yo fono iranela ntino fo aw nyina ngale ba kalama donc ore yato nekun ni son dialente to bokan ci flana inkono ni ci flana blakata to bokana nekun ni son dialente ko sabula ne minkaya ala bodon ne ala jeli minkaya ala bodon ni ala jeli ke ni nyor la ala jeli wala sa ne bugol minuye wala sa ko nake mais ale jabi mindi ala bodon wa ne ba do fono o ko fe awede ya minkera atara hôpital
atara hôpital la u y'a opéré fana français hal o la yɛrɛ k'a to français ne kun bɛ ala deli k'a ye n ɲɔgɔnla yan ka ala deli k'a ye walasa a kana sa walasa a ka wuli ka taa so bon n bɛna min fɔ nin bɛɛ kɔfɛ komi n y'a fɔ n tɛna bibiliw fɛnw kalan so in na n bɛ kuma dɔrɔn de fɔ a faransilamaw fana bɛ yen n'aw taara internet kan aw bɛ faransilamaw sɔrɔ u bɛ yen n bɛna min fɔ so in na an ka président wɛrɛ o mɔgɔ wɛrɛ o u kan ka ko kelen de dɔn ɲɛmɔgɔya ala de b'a di mɔgɔ ma nka mɔgɔ caman bɛ tɛmɛ fɛn wɛrɛw fɛ u bɛ tɛmɛ sitani fɛ u bɛ tɛmɛ mɔriw fɛ u bɛ tɛmɛ alimamiw fɛ u bɛ tɛmɛ fɛn sugu bɛɛ fɛ kɔmɔ jɔsɔnnaw ni kɔmɔ madɔ sugu bɛɛ ninnu bɛɛ ye sitani ka baarakɛlaw de ye aw mago t'u la ni ala sɔnna a bɛ kɛ ni ala ma sɔn hali n'o ye mun kɛ a tɛ ɲɛnabɔ donc a kɛra cogo o cogo mɔgɔninfin mana fɛn sɔrɔ ala de b'a di mɔgɔw kan k'o faamu o ye kelen ye filanan ye fana n'aw taara olu mɔgɔ sugu ninnu fɛ a bɛ komi aw ye contrat de signé contrat o contrat ye i b'a di n b'a di a b'o cogo la e bɛ dɔ di ne bɛ dɔ di nka sitani ale ka contrat a man ɲi sabula a mana a laban na e bɛ kojugu caman kɛ ale ye e bɛ kojugu caman kɛ mɔgɔw la ale ye i ko hali mɔgɔ fagaw b'a la sitani ye nka kɔfɛ ale fana bɛ tila ka e fana faga tuguni ale bɛ ten de nka ni ala y'i kisi i tɛ sa n'i bɔra sitani ka bolo kan ka ala ɲini a bɛ se k'i kisi ayiwa donc ci min bɛ ne bolo k'a fɔ su in na o y'a ye de n b'a ɲɛsin président ma kɔ tuguni bamanankan na n y'a fɔ français kan na ayiwa n ye fɛn minnu fɔ bugɔli ninnu ni sentigɛ ninnu ni bana ninnu bana in kɔni y'a ye o kɛra sentigɛ in o ye fangaban de ye fangaban sen tigɛli o ye fanga tila tɔla de ye i la o kɔrɔ de y'o ye donc n y'o fana f'i ye sisan kɔni i bɛ fɛ ka na ala ba in fɛ wa i bɛ fɛ ka to ni aw ka olu mɔgɔ ninnu ye aw ka ala fitinin ninnu min ka di i b'o de kɛ ne kɔni ye ala deli k'i ye n ko ala hinɛ a la i ka sira yira a la ayiwa ni e bɛ fɛ ka to i ka sisan sira kan min b'a la i b'o dɔn fɔlɔ sabu aw ka fɛn ye contrat de ye n'i bɛ fɛ k'o fana bila ka na ala ba in ka ala ɲuman in ka sira kan fana ayiwa o fana b'i ye o kɔni ka ɲi sabu o ala in o bɛ se k'i latila hali ni sitani mɔgɔ faga ala bɛ se ka lakunu ala ba in bɛ se ka lakunu a bɛ ten de donc ci min kun bɛ ne bolo k'a fɔ su in na o y'o ye donc mali président bugɔliw kun b'a kɔ banaw kun b'a kɔ fangatigiw b'a kɔ fangatila ayiwa bugɔli ninnu ala hinɛ la olu ma kɛ fɔlɔ bana in a y'o ye o kɛra mali bɛɛ a taara faransi fangatilali in o fana ma kɛ fɔlɔ nka a bɛna dépend ale bɛna mun kɛ n'a bɛna matigi yesu krista min bɔra sanfɛ ka na diɲɛ na ka diɲɛ kisi sabula krista caman bɛ yɔrɔw ɲɛfɛ ani ala caman bɛ yɔrɔw ɲɛfɛ parce que mɔgɔw bɛ ka alaw fɔ dɔw tɛ ala ye ala ye kelen pe dɔ de nka sitani kelen k'a yɛrɛ kɛ ala ye mɔgɔw bɛ k'a bato haleluya mɔgɔw bɛ k'a bato ala ye kelen pe de o ala in min bɛ an lase o ma o ye krista dɔrɔn de yesu krista sira wɛrɛ tɛ yen fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni sitani ye o b'o kalama nka mɔgɔw tɔw minnu bɛ tugu olu kɔ olu t'a kalama u b'aw ɲɛ fiyɛ k'aw la yala kɔ u bɛ taa n'aw ye terrain kɔnɔ ka kuma camanw fɔ mɔgɔw bɛ tugu ka kule mɔgɔw bɛ taa batoli la u bɛ sa ye o bɛɛ ye sadaka olu mɔgɔ minnu bɛ sa sitani bɛ k'u dun haleluya ayiwa ci min kun bɛ bolo k'a fɔ o ye nin ye ala ka hinɛ aw la matigi yesu ka hinɛ aw la ka aw tulo dayɛlɛ walasa aw ka mɛnli kɛ ka aw ɲɛ dayɛlɛ walasa aw ka yeli kɛ ka aw dusu dayɛlɛ walasa aw ka faamuyali kɛ ne ka deli y'o de dun diɲɛko dun walasa ala ka mali kisi ala ka afiriki kisi ala ka diɲɛ bɛɛ kisi ayiwa ne ka duwawu b'aw ye maliyɛnw bɛɛ ye a président a ministre a gouvernement ne ka duwawu b'aw bɛɛ ye nka aw bɛ ka min kɛ aw kan ka aw hakili to ala la
ala ba ala nyuma ala mi be kis ala be balola aywa ngachi be joni rola ala ka duwawi mati yes to amen